الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا. لا إله إلا الله تخرج رونا وبالحق أنزلنا وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم آمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العنكبوت مكية. نعم. نيا قرآن سورة مغاني كنتوناي بيسيغني دورنا دو جيغنينا ayam bi woroni kononton kelema keme kononton bi segi ani fula harafu banani ani keme fula ankabutu bi fo sura min kono de ni sura ni jingoro makande. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allah alam bi muradihi bidhalika Hasiban nasu yala mawya bisiyadewa yutraku kutu enno yaqulu ukafu amanna liman yara wahum kasrulu la yuftanuna tujarabi ku korobo liman yara yala mobi awa ofu dadlatin wa ni ala te jarabu bila uka o tekede jarabu de bina الذين أقوياء الإيمان هم المتصدون لحمل رسالة الإسلام. ما منهم قال لي من يستمد يارا كسبتي ولو لي بسكة السلامية كتشيكان دون. نعم والله أبدا يمو جربي من قنوني ولا يعلمن الله الذين ألا بنا مو قدوني بنا صدقوا ما منو يتشيفو قال لي من يلا ولا يعلمن أبنا نقلن تقلو كان قلون بنا أما حسب الذين limana jong jarabu gelen bi usoro ngawtubu kanka komina fo anga jamana ngono mo bado timina du kulo inka wi geleya shi bela jelen solo srameno fi o mabo o kanga o ga limana ma keleku sabu ko ala don sera degere la gelati o yele makabu kanka o misali folo joni angara mo Sheikh Ahmad Hamahullah. Naam nam wala mawya bisigadewa min wejuguma mbara ukata ka aunda finchana nubokiri momi notila mojera na be ala ka binyo jigiya igado ko ala ka laydu fole wa inna bagade Allah ta'ala alide min bay alide don gelay momi no jihaduge mami mani jija wa inna ma yujahidu jiyal galabi jiyade ayrede jihadu siru magacha jugu kelale jihadu me jihadu nafsi o jihadu la bombay ke inni kele kanni janyo ko ka ijija ni don ko goluto ka shariata ni atifiya isama ni don isama ka tor fema min ni shariati be ibe fere shi bela jelenke ka ken sharia yi ka ni don to ka sharia sugandi ni don ka o de nyinne adama de fi fa bela jelen fi to waxtu la en ni don an sharia bi fuñongo don do Umar ibn Khattab cemi ñe ale balma ke Zaid ibn al-Khattab fa Umar ibn al-Khattab ko cema cen tubilengo bara ayo o sheria kato ale kafiri Umar balma ko islamay o ce fana la bana ka tubi Umar ko watila na kun nana kanisi Umar ibn al-Khattab koro Umar ba fa ma nyebo inye dai mbogo nye kun lena wuli ga boy ko man ni nyere de ako ko maro ko manaw ninne ko mandi o be nega hakedo bosi na salama yala wa maro ko ay ko ta fay bosila irde ala masaki jane de sabu yemi nga majay ni nyi iye doron du subichan ako
n'a tɛ fɛn wɛrɛ tiɲɛnen fo Umaru tɛ ne fɛ dama ko o dama don k'o dɔn a ko innama yabuki ala hubbi nisaw ko musow de bɛ kasi kanu nɔfɛ n'i ko i tɛ muso fɛ i ko muso ko man di ye o bɛ digi muso de la n'o tɛ cɛbakɔrɔ kɔni n'i ko ko man di ye a bɛ taa n'a ka sara ye kɛ Zayidu cɛ in tun bɛ Umaru jaabi ni nin kuma ye nin kuma in fɔ kun ye min ye ni ka jihadu hali ni a y'a sɔrɔ maa min man di ye kana o don diina ko la quoi karisa man di ne ye ani silamɛ tɛ fɛn kelenw tɛ i b'a ka hakɛ d'a ma hali ni a y'a sɔrɔ a man di e ye o de ye ni ka jihadu ye ka ni kɛlɛ k'a don ala ko da fɛ i yɛrɛ ni dɔn ko k'o to yen hali n'a y'a sɔrɔ maa min man di ye a hakɛ min kan ka d'a ma i b'o hakɛ d'a ma o bɛ ye jihadu de ye ka ni kɛlɛ fana k'a dɔn ala ko da fɛ maana nɛnɛ waati ka saliji ta i y'a dɔn o ka gɛlɛn nin kan mɛ i bɛ ni kɛlɛ ka saliji ta k'a dafa ka wuli fajiri fɛ ka taa salikɛnɛw kan walima sudugu tilama tuma dɔ la gɛlɛya dɔw bɛ y'a la o ka wuli ka sali sudugu tilama gɛlɛya dɔw bɛ y'a la ni ka bari sinɔgɔ de ka di ne ye ka ni kɛlɛ ka wuli ni ala ye min nɔgɔya ma k'o sali wa a bɛ fɔ o bɛɛ ma ko jihadu ko ni ye jihadu hakɛ min kɛ i b'o baraji hakɛ de sɔrɔ ala ale kariba de ale alami ka bɔ danfɛnw ma mɔgɔ minnu n'olu limaniyara n'u ye ɲumanw baara lanukafiranna wajibi an bɛ tuseli kɛ ka bɔ olu ma u ka jugumanw na an b'olu sara fɛn la ɲuman na n'u kɛra yamaluna n'u b'o baara an ye adamaden yamariya n'a bangeba fila ye u sina ɲumanya la nka i bangeba fila i bɛ ɲɛ o ma dɛ o wajibi de y'i kan nka ni aya jigin kun ye min ye Sa'd ibn Abi Waqqas ahadul asharati al-mubashsharati bil janna maa minnu nisɔndiyara ko i bɛ don arajɛnɛ na olu dɔ de ye Sa'd ibn Abi Waqqas ye tuma min n'ale silamɛra a ba kalla n'o ye Himunatu ye Abi Sufyana denmuso don ko ale tɛ dumuni kɛ a tɛ ji min a t'a kun don sumakɔrɔni bili ye fo ale ka sa walima Sa'du ka kafiriya ni Muhamadu ye Sa'du bana ka ba in batu ba in a ye tile 3 kɛ a muɲuna tile 3 a tɛ dumuni kɛ a tɛ ji min a t'a kun don sumakɔrɔ yɛrɛ koyi a bɛ tile de la nin bɛɛ la fo a kirin kɛra a kan a kirintɔla in k'a kirinen tɔn a bɛ kalama a ti kalama Sa'du nana a ma a ko a ma a ko n ka lamɛn ala ye hali ni a y'a sɔrɔ ni 100 de b'i la n'a bɛɛ lajɛlen bɔra ni kelen kelen ne kun tɛ kafiriya ni Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam n'a y'i ja in shi'ti fakuli a y'i ja dumuni kɛ n'a y'i ja kana dumuni kɛ tuma min n'a y'o ye musokɔrɔba in ale tigɛra a kan de ko fo a den ka bɔ silamɛya la ko ni den ma bɔ silamɛya la ko ale tɛ dumuni kɛ a tɛ ji min a t'a kun don sumakɔrɔ den y'a deli ka kɛɲɛ a ma sɔn den ye mɔgɔw bila u k'a deli n ba foyi ma desi la ne ka silamɛya tɛ foyi tiɲɛ ye hali ka n to silamɛya na n bɛ jɔ ne ka ko bɛɛ lajɛlen n ko n bɛ fɛn fɛn k'i ye n b'a bɛɛ lajɛlen k'i ye a ko ale tɛ sɔn fo e ka bɔ silamɛya la a ko n ba silamɛya ye hɛrɛ dɔrɔn de ye diina ɲuman de don a bɛ ɲamana kɛ ni siɲɛtigiw ye ka ala ka hakɛ d'a ma ka danfɛnw ka hakɛw d'o ma t'o dɔn foyi tɛ silamɛya la n to yen a ko ayi a ti ɲɛ yɛrɛ de f'i ka bɔ a la a ko ba ne dun tɛ se ka bɔ a la parce que a fɔra ko n'i bɔra silamɛya la ko n'i sara lahara dɔn k'i bɛ don jahanama la ne dun t'a fɛ ka don jahanama la ni ne kun ye e yɛrɛ ye e kun bɛ sɔn ka don silamɛya la
ako kon to tala ko ale ti don wa ale den fana bi bode kuma gwana no yon cha mo bila ka deli amason ba indara sigi kilela ka murti bon dongodo den bina deli atison kile samana fo a commencer ka nyanamini tumami den nana kana kuma laban foy ako mba mina nga kuma laban fi ako ni min filila o tere o bi bo o ni mi bo al na asoro ni kebe de bila abe kumbe bo kelen ne kunti bo Muhammad ka dinena na ija dumni ke na mi ja toy bangamba hake do be bangema na denche ne odi no hake odi kama ngaga do ne ngala che ala de ni ebida wala ne ti bo salama ba ngo modoma ko batara den ko atlu ka gele ko o kana ndumuni o jidama ay jidomi o dumuni dama ay akere do dumuna masonga tinde ka singa nyesi dumuna mo kede ay dumuni siga kere fe ka loma ta kere fe na kere da bo blada do ko halta ko muso be dumuni ko jogo de la o te singa sindumuni wa blu kere fe نعم وصينا الإنسان علم بعد نعم وصي آية جينا لك ما دلنا الإسلام أكو ويدين دنيا مريا نعم نكو بانغ بونيا ngama fugo bang ma ko dem bunya bari dem we wuluda alal qaswati songunja de ka ani bang ma batuli ndani ala yu jakoya ni fenye mimbu jogo wa fonyo wana faw wulud lalendo hineka ani hineka dewnya gun ako bela jele fenye nu daraw kan nam fa kulluhum awo ko bela jele misla ala kan ni idaraw kan nam بسم الله وصينا الإنسان أمني أرم الدنيا مريا بوالديه ني أبان مفلاي حسنا نميالا وإن جاهداك نوي كروا لتشرك أو يلا سينا فلانغ فيا بي نيني ما كفين فرانيغا ليس علم نيدونيتي لك iye به ni oye ولا تطيعهما kanu fila batu إلي مرجعكم aw saganyoro bi kana ne dema أنبئكم ne be aw kibaruya بما ni fenye كنتم na aw kera تعملون na bo bara والذين mu'minu آمنوا nolu liman yara وعملوا الصالحات no nyimam bara nam لندخلنهم am bi nolu lado الصالحين ma nyimam jela ومن الناس من ma bi uli mawla يقول ma min bafu آمنا aw liman yara بالله ni alai فإذا أوذي nu tutila mo toro في الله alala جعل فتنة abe الناس adamadenw ka jarabuke عذاب الله ala ka nyangata cogoya ولئن جاء نصر ni deme nana من ربك ka boye maro ليقولن u b'a fo إنا anw كنا kɛra معكم ka fara aw kan أوليس الله yala ala ma kɛ wa يعلم ni dɔnnikɛla ye بما ni fɛn ye في صدور العالمين min bɛ danfɛnw dusukun na وليعلمن الله الذين ala bɛna maaw ka dɔnni banga آمنوا maa minnu limaniyara ni dusukun ye وليعلمن a bɛna المنافقين munafɛgɛw ka dɔnni fana banga kɛnɛ kan وقال الذين maaw ko كفروا maa minnu kafiriyara الذين maaw ma آمنوا n'o limaniyara اتبعوا a سبيلنا y'an ka sira batu ولنحمل anw bɛ dɔnni kɛ خطاياكم a ka filimakow la an ka batuli la وما هم
kasuru batul nyemo mage عاملين ni donni bawe من خطاياهم kamini komo ka filma kola من شيء foi dengelenna إنهم koma nunu walma nyema nunu لكاذبون ngalondigalawdo ولا يحملن أثقالهم ala tatui ika tugune ko ha kombi ika donin dankalondo atisegata nam ولا يحملن أثقالهم aga o majugun numuga donigirun doni وأثقالا ani donigirun werewo مع أثقالهم kafuru ka donigirun nunga ولا يسألن beno nyininga يوم القيامة jodonna kabo femma كانوا no kera yaftaruna no ngalondige ولقد أرسلنا نوحا mana abi wajibi abila jelenka iga sharia ka takalifu femi ngajibere ka ire ka nyini ka don fen folo men nyini o ijtihadu bela jelenki ka kiri don min masadir al ahkam kiru bita romi bela jelenki ka kirita o yoro la ka don ni aw masika nyi mana fa amsalu muqallad ibige amsal muqallidin dlombatleni ibe tabulo minna a dalu bi bolo a tayoro bi bolo bo kada ninga famye ka min ba nyedo ka temika o fana nyinnendo o me taqilu da ama kasinga awa tugu mo feteno alegi bla ni don ko damala ala ko tala kira ko tala bon ka foko awa salitoy ne kumba koro sunto ne kumba koro jakato ne kumba koro hijuto ne kumba koro ala ka takalifu matseka kundo koro de fuire de kake bon fe fardu aini matseka jo ma koro ola matseka joni maga doni ola fardu aini fardu kifaya sa wala mo biseka jo mo koro ola ni mo do ke bi osaka mo rema nga fen fe yire kungan kwe fo ire de ka oke no de ma siti se ka anyu wala ni make wala ala dum be kuma balaghi be la jele de fe ni sarfana sera e ka wuli ka sarfana sale illa sara sera e ka wuli ka la sara sale misali ala ko ni nafolo bi wol e ka jakabo ni yawa ni sebiye e ka hiju mana o jokele de la e ka shede ko la ilaha illallah ni ne bi ni be la jele fe wa ma tseka nyu maga donna nin kelengela shila nam ولقد أرسلنا نوحا wala batayin nuhuci إلى قومه kadron nuga mauma ولبث nuhumena فيهم gamula ألف سنة samba gele إلا 50 fo biduru aman asan فأخذهم samba gele الطوفان sambi duru tala nuhu ayo doki aga mawoni yonche nam bismillah فأخذهم الطوفان ako kawa mena ga mo nyonje fukunyi mi ke kira dusu sumana ay ko kana dimi no mena ka taminin gam nam فأخذهم الطوفان jidan de melenyu mina وهم kasuru ulu ظالمون ndoni gelawdo فأنجيناهم ayunu kisi وأصحاب ane السفينة kulundungewu وجعلناها anye kulunge آية ke tasifenye kabakoye للعالمين danvewye وإبراهيم ega ibrahima kofo إذ tumami قال ni ibrahimu go لقومه aga mawuma اعبدوا الله aya la kelembatu واتقوا aga siran alanye ذلكم aga o خير de kafsan لكم awma إن كنتم na ukera تعملون na bagera don إنما تعبدون أوثانا innama ta'buduna awthanan aw be bolu de batu من دون الله na magena alay تخلقون aw be karabalike إفكا ngalonde la gafo إن الذين ma minun تعبدون wala fe minun na bolu batu من دون الله na magena alay manake batu fengo batu fe na magena alay لا يملكون رزقا ulu de gersege samani mara لكم aye batu fe foite ah chena na ka bolu we do bolu nun lana mini nege we nege siguroma saba kon be gersege sama kana ne ngo abe gersege sama kana chukuri
ko i b'a sɔn ni nin fɛn karisa masina ni nin fɛn karisa masina ye a tine nin n'i ma tine tiɲɛ n'i y'a sɔn i bɛ garisɛgɛ sɔrɔ o san na ngo dɔ in dun k'o bɛ tɔɔrɔ ɲɔni k'o ye jugulakari ye jugu sɔn kari o fana bɛ sɔn cogo dɔ la o la ko a bɛ i jugu sɔn kari ngo sabanan in dun ko gɛlɛn mana na k'o bɛ o kunbɛn ko gɛlɛn min ye se k'o b'o kunbɛn donc o kumana e ka hakilila ye jumɛn ye ko ale tun b'a fɛ ka perebu jira ala silamɛya la o kumana ale bɛ sɔrɔ ka nun bila ayiwa bon ne ko perebu yɛrɛ ye min ye fɔlɔ ninnu saba de jɛra ka e yɛrɛ ka faamuyala k'i ka diɲɛlatigɛ programme ɲɛnabɔ kelen ma se ka kɛ ko ayi ko kelen tɛ se ko a saba de b'a kɛ ne ko bon i bɛ ninnu bɛɛ to yen ka ala kelen ta ala kelen b'a bɛɛ ɲɛnabɔ a ko a bɛ se n ko ala kelen bɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ a ko a y'u bila dɛ a ko ten ko a y'u bila ala bɛ k'a fɔ cogo min dɔn koyi u bɛ garisɛgɛ ɲini u fɛ yɛrɛ yɛrɛ de فابتغوا الرزق أي كرسي نيني إن الله يعلى ديرو وعبدوا أي على بدو واشكروا تما دولا يبدو كادو كوني كوندرو سونا إيه نساني سونا وعبدوا أي على كلم بدو واشكروا سون كسون أني كبان وبي على كلم بدو aga bargada lahu alayni إليه ترجعون bari alayni nyanawma hal ni man son don sara kon gango don bari ala de nyanima ika ila mara iba de be kono tazakar jamili fika muskun nutfatan wala tansa taswir wala tufi fi hasha ala de nyanima ina jien fina mi ni biga nakilna ala tado biga dumunu min do ala tado barka dala nam uba usenga dala dema وإن تكذبوا nay ngalon ne awe ngalon tigali ke magangaw فقد كذب abati mandon ngalon tigara من قبلكم minan gona awnye وما على الرسول fuiti kirainga إلا walla البلاغ selide ni المبين obangaledo أولم يروا yala uma frili kewa كيف chuguyami يبدئ الله nala الخلق bedali sinti ثم kasagi يعيده na bala sagi إن الله igado kafo odali يصير ogano ala la bulu minya fulo katla ga modeli kuraya ogano ala bulu قل afo ay dama في الأرض dugolola فانظروا aga frelige كيف chogomi بدأ الخلق ni ala edali sinti ثم mawye minun konawnye kasagi الله Allah taala ينشئ alebe dalige النشأة dalila no edawanye إن الله igado ala قدير sebado على كل شيء sembela jelenga يوزئ من ala be mogo nyankata يشاء na nyankata likanu ويرحم من abe mogo hina يشاء na ka hine kanu وإليه تقلبون ubaw yelema ka dala dema وما أنتم aw mage معجزين ni ala kenyembaw في ye الأرض dugolola ولا في السماء wala sangolola وما من ولي besiliba were foyte لكم aw ye من دون الله na magena alay ko baw bali kabalama wala dememba no baw deme kabala ka nyankatama والذين ma minun كفروا nolu kafiriyara بآيات الله ni ala ka qur'ana ayaw ye والقائه ani ala ka beɲɔgɔnya ye أولئك o tigilamanw يئسوا olu jigi tigɛra من رحمتي kamin ni ala ka hinɛna arijɛnɛ na وأولئك o tigilamanw لهم عذاب lalaba b'olu ye alimu min tɔɔrɔ ka bɔn فما كان جواب قومه foyi ma kɛ ibrahima ka maaw ka jaabu ye إلا أن fo ninnu de قالوا u ko اقتلوا a ibrahima in faga وحرقوا wala ka jeni فأنجاه الله ala ye ibrahima kisi من ka النار bɔ tasuma ma إن الآيات dalili caman bɛ في ذلك ibrahima ka nin kisili in na قوم maaw ye yominuna minnu bɛ limaniya kabako caman badi de b'a kɔnɔna na وقال ibrahimu ko إنما اتخذتم fɛn min أوثانا innama aw ye boliw de sumina من دون n'a الله ma jɛna ala ye مودة kanuna بينكم aw ni ɲɔgɔn cɛ في الحياة ɲɛnamaya la الدنيا
عليها no gundala kasuru ثم kasagi يوم القيامة qiyama jodonna يكفر بعضكم aw do bi kafiriya ببعض ni doye ويلعن بعضكم ado bi dangalige بعضا dola ومأواكم aw donyoro النار oy tasma de وما من ناصر de min ba'aw make لكم ay فآمن لوط lutu liman yara ibrahim ye وقال lut ibrahim ko إني ne hijira ke bade إلى ربي kadurum mama إنه ikado kavon allah taala هو ale tigi العزيز ale de se masaye alakim ale de ka kiri benen don وأبنى إسحاق nam bismillah وأبنى إسحاق ame isaaq ni ibrahim ka kuma di aya fam ibrahim le ko alibna yamla ale bita iraqi du golo kan an sham nam وأبنى ame إسحاق isaaq ni له ibrahim ma ويعقوب an yaquba وجعلنا نبوة an yen nabi miyake في ذريته lu deun de la ya ale deun de la yaquba deun nam والكتاب ni kitabu aw وآتيناه fi dhurriyyati man fi dhurriyyati ibrahim deun odo ibrahim deun bismillah وآتيناه an ibrahim son أجره aga sarala في الدنيا jiye kono yanno ni togodu mai وإنه igado ibrahim ai la harala لمن abi wali ma الصالحين nyuma ndo wallahi darajati batigu dawla batigu la hara ibrahim udoy ولوطا ega loto kofo إذ tumami قال ni loto ko لقومه aga mogoma إنكم yala aw لتأتون aw bina الفاحشة ko cejugu mawa ما سبقكم min adin masima aw kon بها ni o ko cejugu nye من العالمين kamene da jin ni arama deuna إنكم ka cefuru ay madeli kake wala da nogole ka hoga ko choko anga jamana ngayano atise ka marché malita temenengo kafri jamana jol do no mursla mali murtla ka fuka la da choko yano mali maso ka zoro fama jugu me nyini ka asa akunya sabatere akundo mali ka constitution kono ka ba mais ala ni silama nyemo wuli ka jomingi vraiment mbo fo mbo la nyumando amba fo ala ku me anyefe ala ku me anyefe l'islam ko ma fra nyonga ka nyon fam lingo jamana ngo mechi aw jamana ngo mechi nga tiere la maliko no silama do be o silama fe ko silama ya ateka foko silama be silama ya fe silama do bi soro lu ko internet no fe ko côté silama do be silama yere de kadu uye wadina kadu uye ube dina emfasani fembe ube dina emfasani yere kunye ube dina emfasani musowe ube dina emfasani denwe ningo bi labandomi alhamdulillah rabbil alamin ambe anga ho conseil ni mofo Mohamed Diko aleka hakili bunyana ka ko kechuko nyuma oye joro bata koina anaka majiki ani abe mo jati oye joro bata koina kosobe angara mo Mamadou Cheikh na buye aba fani ako ale denye kuma info ale sogoma mina fajiri kuma fora ale romi ale lettre sebeni damina amina lettre si ci masakema ale lettre sebeni damina gamni sogoma fo selfana akanga kuma minundo ala kuma minundo ala abiko kuma nungoloma surla ka lettre nyelama ka ke français mais ale ka arabu ayo da aka français ni arabu be nana kana di masakem o lettre dire masakema masake ko ayame bon atlala ka a bar fin awaze katana nyefe aba ho ayame nga ata barake di barake ni fentai bon Mamadou Digo labana ka jira buyela ko ni ma déplacer kana ko in ko amanyana bude ko fo yere ga déplacer kana ba boy ko ti basi boy wula kana palela masake u bismillah
o ɲɛmɔgɔ damadɔ de tun bɛ yen u sigilen amadu tumani nana don a donna yɔrɔ min silamɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu bɛɛ wulila ka jɔ parce que o président mana don sali kɔnɔ a diyagoya don a bɛ wuli ka jɔ k'a kunbɛn ka sɔrɔ ka sigi o bɛɛ wulila ka jɔ nka Buye ale n'a denkɛ Mula Umaru olu sigilen tora a ye tɔnu fɔ min kɛ nana ka na ale sigilen na ka na sigilen fɔ Buye ma bɔ a cogo la parce que o y'a sɔrɔ Buye bɛ a ka kɛlɛbolo kan a ko n fa ko n fa na ko bi ta ko fa n fa da kumalankolon fɔ n fa ko tɛ bi ta la a ko mana kama bi ko i y'a bila wa i bɛ i m'a bila i ye nkalontigɛla ten i b'a fɔ i y'a bila bi y'a bila i bɛ i m'a bila a ko n y'a bila Buye ko n'a kun b'a fɔ a y'a bila ko a kun bɛ tɛgɛ ci a ɲɛ kɔrɔ a bɛ kɛ min ye a bɛ kɛ o ye a kun bɛ kɛ o ye aya ala ka olu min an ɲɛ madama n'olu bɛ an ɲɛ fɛ alhamdulillah an jigi ka ɲi an jigi ka ɲi maa si kelen tɛ se fo an ka jɛ de ka kɛ jɛkulu ye ka ko dɔ kɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ baara bɛɛ bɛ ten de sisan n'i kelen ko i bɛ ko kɛ dɔrɔn i tɛ jɛtigɛ dɛ fo a ka fara ɲɔgɔn kan de ka kɛ jɛkulu ye voilà inshallah nka minnu tɛ silamɛya fɛ n'u bɛ yɛrɛta ɲini na silamɛya la olu bɛ tile k'an neni k'an tugura olu ko k'an fara olu kan ka diinɛ sira can taama ko lahara dɔw k'an bɛɛ bɛ don jahanama la ni aya o aya nana ka na ni bagabagali ye walima u b'a bɛɛ ta ka bila an kan an bɛ kabakoya kɔ k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ ka balo anw ka hɛrɛ de la an ka jɛ ninnu ka hɛrɛ u bɛ ka balo de la n'o tɛ sisan kun b'a sɔrɔ diinɛni min b'u bolo toni min b'u bolo quoi sisan kun y'a sɔrɔ u y'a kɔngɔ ka b'u tɛgɛ la awɔ nin sinkalo yɛrɛ la tan u y'a jira ko an ye musiriku ye ko munna ko hali kalo ko an bɛ sigi ko ɲamaraya mana fɔlɔ ko bɛ y'a musiriya kelen de ne bɛ kaba ko nin kuma ninnu na parce que n'aw kɛra jɛkulu ye e mana kalo ye i b'a fɔ ɲɛfɛ de i b'a fɔ ɲɛfɛmɔgɔ ye quoi n'i y'a fɔ ɲɛfɛmɔgɔ ye donc diyagoya i b'olu ka yamaruya de kɔnɔ anw minnu bɛ kaloko tɔn na a papiye sɛbɛnnen bɛ ka da an kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ ma n'i ye kunnafoni di ka kɔn gouvernement ka yamaruya ɲɛ i y'a faamu i b'i datugu i datuguli ka kan an y'o siɲɛ diyagoya fo an ka makɔnɔ de kɛ quoi bon u ye o tɔn min sigi o tɔn papiye o y'a ta o y'a di Buye ma Buye mɔgɔ 2 don tɔn in kɔnɔ Seba Ture ani an kɔrɔkɛ Asumana Sylla Tamba a y'olu don tɔn in kɔnɔ bon u ye papiye di Buye ma k'a ka corriger Buye ye papiye corriger défaut minnu b'a la défaut 3 ɲɔgɔn wala 2 ɲɔgɔn a ko a ye nin bɔ a la diinɛ ko don aw bɛ k'a fɔ ko k'a taa ɲɛnabɔ faamaw de fɛ yen mɔgɔw bɛ siran faamaw ye ni k'a fɔ n'i ye kalo ye ka taa fɔ faamaw fɛ a y'a yɛlɛma a ka kɛ alimamiw ye e ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye diinɛ ɲɛbɔyɔrɔ ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ka fisa ni ministère ye i y'a faamu bon a ye n jaabi u ko k'u bɛna jaabi u nana u tɛmɛna n'u ka baara ye ale sigilen bɛ k'u ka jaabi kɔnɔ jaabi ma taa fɔlɔ i y'a faamu fɔnkɔnya man d'a ye dɛ nka maa min don jamana in kɔnɔ a fa ye baara kɛ ni tiɲɛ de ye maa min sɔnna o maa min ma sɔn a ye i b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ de ye a fa ye baara kɛ ni tiɲɛ de ye bon ale fana b'o sira kelen de kan a bɛ baara kɛ ni tiɲɛ de ye la ta'khudhuhu fillahi lawmatu la'imin maa ka jalaki tɛ a minɛ ala ko la a bɛ k'o de kɔnɔ n'o jaabi ma d'a ma a fana sigilen bɛ k'o kɔnɔ bon anw ye jɔn ye anw ye a ka baarakɛlaw ye diyagoya ni an fana ye kalo ye anw de b'a fɔ ale ye ka fɔ an ye kalo ye n'an y'a fɔ a ye ka fɔ an ye kalo n'a sabatira an b'a ka jaabi kɔnɔ kɛ misaliya la haut conseil ka jaabi kɔnɔ o ye karamɔgɔ ye ne ye n karamɔgɔ ka jaabi kɔnɔ e ma kɛ musiriki ye ne bɛ kɛ musiriki ye cogo di an ka ko ninnu nɛmɛ dɔɔnin an ka jateminɛ
parce que al amanatul ilmiya doni mako be danaya do de la fo ika o danaya fo iko de di mo ma vraiment no kera ika wajibi nga yani paraw kuma mana blanda kono paraw kuma mana blanda kono paraw ko mina o mami gungol gosileno gola ko mina o faabe mami na o tanyo ngana o kete nay konnu fo nit le nyaay ay bi famu jenge mi romi jenge mi la halami na ambe jekatle adama de mbaraw de do ngame ganyo ko lago siko ni ga do ta no ta ke chuwi wala amba ni ala fa la kambe sa on arab bismillah innakum yala au tatuna ar-rijala aw bina chewma taqta'una as-sabila abidin suru sira bela jelen tige tatuna o ekelen o man aw bina fana inadikum aka sigi kene ugan al-munkara kongoma fama kana femire man qawmi ma bi maloyni komi aw bo de ke wane foy magaga mo ga jabuye illa an fununde ugo namma ni alaga yangataye ni kera chefalawdoye lutugo inde ma ikane deme mauga no echengelawe tumami nanga chideun nana ibrahima ma nini sojaye uko an yenin dugu dungeo halage bawde dugin dungeo ukera ndoyni gelawye ibrahim go loto be dugu ingono chideun go an yedoni gelawde ni moye mimba gono an be loto inkisi ana dungeo fa muso ingera min alabirina tubawdoye tumami an ja'at rusuluna nanga chideun nana lotuma ya dimi nu sabuye a corona nu sabuye nangonna ni disila nangon goro ya no disi a disi deguna ko ni ngamalen chenyu nana ne dunga duguman nam wa qalu chidan nungo kana sran kana degun kana dimi an ekisibai ini dungeu fo imuso alekera min al-ghabirina tubaude inna an munziluna an jigni baude ala ali hadhihi al-qarya nindugu dungeu gan lazabala kabo sanve ni fenzawe no kera yafsiruna bi fasriya tumandola talim ganya bibe mais na bi se ka facere ganye kasara mahal talim fana ke akari ne anga ladam kafara ala yere ala ka kuma gan ale kuma se ka bilanye mais ne ay aketano ka jar majru kana na bi nya yoro me amba bonya mais na tinya yoro mi donc anu mbo afika kelengelen fo jago ameta likola nam walaqad tarakna ayatan abadanye kabakoto minha kaminala min bangaledo qaumin achili noy way kabako bade mawi yaqiluna min biaqili wa ila madyana akhaw anye balma madyana ka balma chikatuma shuaib kodo shuaib ko ya nega mo ay ala kelembatu aka don jigiya ala akhirano don labanye aka na cheninge duguma golola cheninge lawye ya ngalontiya yera li yumina ulabana bidarihim ukadugon naula jazimina nyongiri bawe anya adiga halagi nisam dagam abata bangena ugo halagi lim bangena we kamilu sigiro lani tar hijri yorolani yamani yorolai bisingu no enno shaytane masrlige uye ugabana ula kamil kafirin kudawla kafiriya ni kudawla shaytanu yubali kabo chesra jelema ukera mustabsirin mana aye bagawe kunye bala ubana kata asratama
أيها قارنا كفو أني فرعون أني هامنا موسى أبات موسى ننوما ندلو جلوني ويركون جبنا دوما قولوا وما كي سابقين تقدم بغوي أني كلن جلمنا بذنبه نكا جنوبيه ما بيقولوا لا حاسبا أني في بلغي سلاماتي وتلا ما كفين بيقولني بلغي كتا حلقلقي دوتك موي ما بيقولوا لا نقولوا كانجلين يومنا كم سمركاو ما بيقولوا لا نيدو كلو شرو بينو يكم قارونا ما بيقولوا لا نيو توجي لكم نوح نفرعون وما كان الله على مجي نابون دنيو إنغا وكرا وين دنينجي ويركوندلا مثل الذين ماوكا مثاليا اتخذوا أولياء نولي بيسلي بانغو سمنا من دون الله نامكن الله تعالى ومثل العنكبوت أبيكم ينافو دلين مثاليا دي اتخذت بيتا نافرينو كو أولياء kana singa fo ko ala ka waliyu ni man be ala ka waliyu so mina ni ngande waliyu mari wa awliyawo okoro de am arama denga awliyawo sigiro makacha ala ti mo balika awliyawo so mina awliyawo jumanya fulfulo e faso woni e faso mo faso waliyu limarati o te jago e furula ma ala b'a fɔ ko muso kana waliyu so mina parce que jago do na ale te muso ka ko yɛrɛ tɛ se ka marcher donc ala tɛ bali kɛ ka bɔ o ma kelen filanan i ka diinɛ ɲɛmɔgɔ o bɛ se ka wele ko waliyu i ka ko bɛsilen bɛ min ma diinɛ koɲɛ la diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ don o kɔnɔna na comme filɛ k'a fɔ cogo min sisan o ye waliyu ye ala kan to ala kan bɛ de ka taa besi fɛn wɛrɛ ma min ti ala ye la fil iri wala fil nafiri a tɛ ala ko fansi la e ye o dama kɛ a ka muqaddasu a dama ko de ye quoi i y'a faamu ala ka foyi tɛ a y'a kɛ a dama ko de ka ban kira ta ma kira nana ni min ye i banna o ma bon ni mɔgɔ min banna kira ta ma ala kira nana ni min ye n'i banna o ma i tugura min kɔ hali ni a y'a sɔrɔ o ye sira o sira ye sa parce que a tɛ se ka ɲɛ cogo si la n'u nana Dawuda fɛ fo ka na ala kira ka da de fɛ i y'a faamu fo i ka don ala kira ka bulonda de fɛ ka taa ala ma n'o tɛ mɔgɔ tɛ se ka ala sɔrɔ ni sira si ye yahudiya tɛ se ka ala sɔrɔ nasara tɛ se ka ala sɔrɔ an filɛ bi min na fo ala kira ka bulonda sallallahu alaihi wasallam f'i ka don o de fɛ i y'a faamu maa min b'i dɛmɛ k'i don o bulonda in fɛ o ɲɛɲinini o bɛ ɲini an fɛ voilà bon yɔrɔ in na faamuyaw fɔra ɲɔgɔn kɔ parce que dɔw ko dɔw y'u yɔrɔ wele ko sunna bon sunna dun ye sunna tɛ wajibi ye sunna ye fɛn de ye n'i y'a kɛ i b'a baraji sɔrɔ n'i y'a to yen junubu tɛ sɛbɛn i kunna maa maa ye lusulu kalan a bɛ bɔ o kalama wa yashmalu limandubu sunnatan bizayn bon asitigi ma fɔ wa yashmalu limandubu sunnatan bizayn a bɛ fɔ sunna de ma lusulu kɔnɔ sigiyɔrɔma 5 in na ko alimandu parce que fɔlɔfɔlɔ jumɛn ye o ye wajibi ye filanan ye min ye o ye haramu ye sabanan ye min ye o ye mandubu ye naaninan ye min ye o ye makuruhu ye duurunan ye min ye o ye mubahu ye bon haramu ani makuruhu olu bɛ fan fɛ wajibi ani mandubu olu ye fan wɛrɛ fɛ bon mubahu o bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ mustawa tarafayn i y'a kɛ o a ka kan i m'a kɛ o a ka kan voilà bon a k'a dɔn k'a fɔ sunna ye mandubu de ye n'a fɔra ko sunna yɔrɔ o yɔrɔ o ye mandubu de ye bon sisan nɔ k'a fɔ ko karisa ye mustahabu kɛbaga ye fɛn min ye mustahabu ye karisa b'o de kɛ n'a y'o kɛ a b'a baraji sɔrɔ kɛ nka o kɔrɔ de ko ale ni maa min bɛ mustahabu kɛ ko o y'a dama taabolo ye ni maa min to o mustahabu kɛ k'o tɛ silama ye n'i y'o fɔ n ye nkalon tigɛ dɛ
wala bambo fo ma minnu bu sunna ko fo ka fa sunna mo ko kan yor fam de o kan yor fam wala min be ñini aramaden fe ini ala ce o ye farda de farda ko ne wajibi de bo kede blajimi farda minnu wajibara farra sal duru mana sala wajo sen duru no o le wajibi fulo no boray ere femin dafale ini ala ce bara min do ni akeli ñinine do sharia kono wajibi ya saraka be mustahabu ya saraka mais dafaleli ngonna wajibi te erde ya wajibi reka mandubu min niyo wajibi ya ireka o fana bi fa wajibu ko no te fengorati wajibi ya mo kan ni salama ga josen durunte ngani ere femin dafale ka wajibi ya ireka o bi wajibi ga iboke ne e ya dafale ka fo ibn dinen don sun ibn dinen don sun ke ne ya dafale ka fo ne dugu jera ibi astaghfirullah kemege akeke wala bi la ilaha illallah kemege ake wala bi salatu ala nabi kemege ake nunu be nyinne do set islamé ko non nunu site fen croix dina ma dafa kan nun to korona falen de be kanga nun chayaw ne ko be hake do kala ake bar islamé baranu mam be la jelembiten non ni ay jay ko be hake do ta ko wajibe yere kan a wajibe yere kan dafaleli bon ni aw jera ka alasira tama kaga ko besi ñoma ni o ngani ama farda kelen toy ama ala kira ka wajibiya ala kira femi wajibiya amo kelen toy no bon na sunna ke abi sunna baraji soro nama sunna ke ato baraji soro sunna chama de beno ni mo faratle ma sunna massa ne ala sona ma amitla ko fe ka sunna biduru fo ma chamba ho ni sunna mo i faratle mbala go koro ko ne sunna kelen to no te ebo sunna mo yala ne ni sunna to no ala kira ko ben gene ma dama ni ala kira kanu bi bolo ala kira kanu sawatle me diskuna iya to kundo kama ma fam ma don ma jenae alma maliki khabarul ahadi hadise manana ko khabarul ahadi ma kelengelen do yalla kalikana aka daraja masihake duma abe amalu ahli madinati ta katui ay madna kawsro madna kaminu ni ala kiraga yeli kasro madna yimazi folo ngamo de made alma maliki bo ota ka hadise khabarul ahadi ko toy voilà bon et sisano ma chambi manganci ne suna moy kasor e ba don tigi maliki yango bi ni suna moy ci e bodo maliki yango bi ni suna moy ci ebi ato chefo moy be foko e de suna moy o e ka mo tromper de voilà bon ba fe de yaga fam ka foni awliya kuma fora lafuzu fora o kana mo jatige mami ni idale mbala ka fu tugulembe ala kira ko sallallahu alaihi wasallam Allah alay nyamare ko man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi ni mami walido ko alay ko ayo tigi la duna ni kele o kuma ko terebe munjira man walali waliyan kuma na labi jewti kala may o fona o bojo jira o mafhumul mukhalafa o mafhumul mukhalafa bo de jira bo ala to o fo katla ka tugni ka mam mana bisima waliyula ala ya jati ko son ka tugu ala ka nyamara ko ka fatante ko toyno ko ala bitla ko tinya ngada wala ko tashbihu ni jobatulo yo tsikanya ninde kuma tleni al qawl faslu ma français nga doni norode ni ya fleni tlenya nye ka lameni wa dusugun tleni aka chala fe bi fam yasrala nam مثل الذين ما مثاليا اتخذوا أولياء نولي بسلباو سمنا من دون الله نعم جنا علي كمثل العنكبوت على تتوي ومن دون الله أبو فمولد من دون الله من دون على تتكلين كتا تقولكو ko me be ko me na fon dalen misaliya de اتخذت بيتا dalen yesodo sumina ayre kunye وإن أوهن البيوت ko abi do akono ne dara jon dalen so dala enye ba ayre mune dalen na ka so ngono ale nyana abi so kono nga se umbe gena ma de ase umbe gena ma
tile mana bɔ tile bɛ fɛn fɔlɔ min na o y'ale nam ni ka dɔn sow bɛɛ la lafilen a ye dalen so de a tɛ funteni ɲɔni a tɛ nɛnɛ ɲɔni boliw fana b'o ten dɛ boli tɛ pour tete a tɛ se ka foyi ɲɛ ye i y'a batu a tɛ foyi ɲɛ ye fana y'i tɔɔrɔ n'i y'a kuta yɛrɛ fana a tɛ foyi tiɲɛ a boli kɔrɔlenbaw tɛ yen aw t'a mɛn silamɛw bɛ tile k'u jeni fo a dɔw bɛ ŋuna o b'a ta k'a fili tasuma la a bɛ jeni k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔw yɛrɛ tun bɛ k'u yɛrɛ ɲini a la i y'a ta kara y'a bila kara a dɔw tun bɛ an dafɛla in na a tigi a fili cogo y'u tigi kamana kuwa bari ni sɛtanɛ donna a la fana a bɛ lamaga dɔɔnin koyi a fili cogo y'a tigi kamana kuwa u taara bila yɔrɔ dɔ la don o don wala san o san wala waati o waati mɔgɔ kelen bɛ sa u ka so o labanna ka taa ta i m'a ye wa mɛ ni limaniya jɔn kun dɔ i b'a fili yɛrɛ dama tɛ i b'a jeni tasuma la k'i jigi da ala ka foyi wala a tɛ fɛn ɲɛ o ani dalen so bɛɛ ye kelen n'u kun kɛra ya'lamuna ni u b'a dɔn ala bɛ fɛn dɔn n'a bɛ k'o batu min dunihi n'a ma kɛ ala ye a bɛ ka fɛn min batu tad'una a bɛ ka fɛn min wele n'a ma kɛ ala ye ala b'a dɔn dɛ min shay'in a mana kɛ fɛn o fɛn ko jɔ ala jɔyɔrɔ la ale Allahu ta'ala ye ale de ye se masaya ka fanga la ale de ka kiiri bɛnnen don a ka baaraw la o ntalen ninnu an bɛ ntalen ninnu kɛ maaw ye maa si t'a faamu illa al-alimun fo dɔnnikɛlaw de o kumana mɔgɔ k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na lahalaya bɛɛ lajɛlen na i ka ala wele fi sarra'i wa darra'i nɔgɔya la ani tɔɔrɔ la i ka fɛn welelen bɛ kɛ Allahu tabaraka wa ta'ala ye ka tawassulu kɛ ka taa Allahu tabaraka wa ta'ala ma ni i ka baara ɲumanw ye ni a ka fɛnbaw ye ni a ka fɛn ɲumanw ye mɔgɔ ɲuman b'o la nabi ɲuman b'o la kira b'o la kanu gɛlɛn min bɛ i ni u cɛ o de ye relation ye k'a jira dɔnnikɛla diɲɛ dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen ye o daga n'i bɛ weleli kɛ i ka weleli kɛ i ka ala wele o de ɲininen don nam ala ye sankolow da ani dugumakolo ni tiɲɛ dalu bɛ o la limanajɔnw ye e ka fɛn kalan n'u ye wayi kana i ma kabini kuranɛ la i ka sali jɔ i k'a dɔn ko sali bɛ maa fatantiya ka bɔ ko cɛjugu bɛɛ lajɛlen ma ani kɔngɔ bɛ i jija i ka sali jɔ sali jɔli ye jumɛn ye ka a rukunu samansenw di a dicogo la ka saritiw di a dicogo la ka jogo ɲumanw di a dicogo la diina sinsinlan bɛ yen min kan o ye sali de ye diina sinsinlan ye ale de ye n'i m'a mɛn sali guruja a b'a ti ye diinɛ guruja kuma bɛ ɲɛsin alakira de ma sallallahu alaihi wa sallam nka laɲini ye kira ka mantonw de ye kumabaw bɛ ala b'a ɲɛsin alakira de ma ka a k'a lase mantonw ma nam a ko ala kofo o de ka bɔn ala kofo de ka bɔn ala kofo min bɛ kɛ sali la o de ka ca kosɛbɛ o de kosɔn a ko ala kofo de ka bɔn mana maaw k'i janto ala kofo la dume sali kan alakira sallallahu alaihi wasallam n'u kun ko silama dɔ bɛ yen ko a jogo ye nin ye alakira b'a fɔ ko a ka sali bɛna fatantiɲɛ ka bɔ a ma ni maa min ka sali min fatantiɲɛ ka bɔ kojugu ma bɛɛ i ka sali a ma minɛ de mɔgɔ dɔ tun bɛ yen n'u jɔra ka taa sali ma u tun bɛ yɛrɛ de fo k'u kulori yɛlɛma dɔw ka ala siran sera o dɛgɛrɛ ma sali kɔnɔna na dɔw yɛrɛ ka ala siran sera dɛgɛrɛ dɔ ma n'u ko Allahu akbar misiri fan kelen bɛ bin o tɛ bɔ a kalama tɛ bɔ a kalama ka u kirinen tɛ dɛ u sɔgɔlalen bɛ ni ala ko ye olu bolo ala ka bɔ ni fɛn bɛɛ o kumana fɛn o fɛn n'o kɔni cunna sali kɔni kɔnɔ ayi hali a dɔw de tun bɛ yen nɔ
aya a bolo dimi kumala bolo kon dimi kumala u ko k'u b'a kirin ka nɛɛma a ma sɔn u y'a kɛ cogo cogo ko fo k'a nɛɛma ko a bɛ ka tɔɔrɔ a ma sɔn a kabarilen salila dɔrɔn u taara ka taa bolo in dilan ka bisi ka fɛn k'a dilan ka tila pewu ala n'a ka seli ka jan cogo min a jɔlen a bɛ kalan na a tilalen salila a balila ka bolo in sirilen ye a ko nin kɛra waati jumɛn a ma bɔ a kalama olu kun ɲɛ tɛ foyi la ni ala tɛ nam ala bi fɛn dɔn n'a bɔ baara a kana kitabu dunke sɔsɔli ɲɔgɔnya fo ni sɔsɔli cogo de o de ka ɲi a y'u wele ka taa ala ma ni ala ka dalilu ye ani ka lakonini kɛ ala ka hujjaw kan banna nam fo maa minnu n'o ye dɔɔnin kɛ ka minnu la k'aw kɛlɛ ni bamuriya fana k'u kɛlɛ a y'a f'u ma an limaniyara ni masa ye n'u y'o jigin ka na an ma ani o ye min jigin ka na anw ma an ka batolifɛn a n'aw ka batolifɛn a bɛɛ ye kelen de anw ye silamɛw de ala ye o cogo in de la an ye kuranɛ jigin ka na i ma maa minnu n'an ye kitabu dɔw ma olu bɛ limaniya bi ni kuranɛ ye man maa bi wele magangaw la n'o bɛ limaniya bi ni kuranɛ ye maa si tɛ nagarili kɛ n'an ka ayaw ye fo kafiriw de e maa ma lamini ma kɛ n'i bɛ kalan kɛ ka gɔn kuranɛ ye kitabu Sylla e yɛrɛ kun t'a sɛbɛn n'i kinibolo barikalen ye sɛbɛnni kuma fɛ tiɲɛnikɛlaw kun bɛ sigan komi yahudiyaw kira kun tɛ sɛbɛnni kɛ a kun tɛ sɛbɛnni yɛrɛ dɔn kun bɛ fɛn bɛɛ dɔn nka sɛbɛnni kɔni ala ko dɔ kama ani hikima dɔ kama rubama mana'aka fa ataka rubama ataka fa mana'aka a y'a bali ka bɔ sɛbɛnni dɔɔni ma kun dɔ kama wala nam wala da khutu a k'a fɔ ko yala a ko a kana a sɛbɛn de wa e ka laɲini ye la ye nahiyatu de ye ibɛ nafiyatu de inshallah nahiyatu ani nafiyatu a ye ɲininkali kɛ o de la a y'a lajɛ ko yala la ye ko nafiyatu awala lam n'a kɛra lamu ye o kɔrɔ ye ko nafiyatu de lamu bɛ nafiyu de jira ayiwa dɔwɛrɛ bɛ yen min y'a kɛ nahawi ye tafsir dɔ tɛ yen min y'a kɛ nahawi ye de voilà la in nafiyatu de don quoi a t'a sɛbɛn a kun t'a sɛbɛn quoi e t'a sɛbɛn awɔ nam kira ka laada kun tɛ sɛbɛnni kɛ n'a sɔrɔ kun bɛ sɛbɛnni kɛ mɔgɔ kun bɛ sigi a la bisimilahi bal naam bal a m'a fɔ ko a ma kunta ayi n'i y'a ta a y'a daminɛ la kama i b'a faamu wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa ma kunta takhutu bi yaminika i kun tɛ a kalan i kun t'a sɛbɛn naam wala takhutu bi yaminika idan la ta'al mu'tadun n'a kun kɛra ten sikanamaw kun bɛ sika la quoi nam abla qur'anai ayun do minum bangale do mawdisiula yedondi ma minum ma sabatilemi maw ko disula doni dira ma minum ma ama yajhadu ma siti nakarlige nanga ayawe illa zalimuna fundun gelawde kafiru go na goli ka kaba ko do jigi muhammad kan kaba amaru e ka fuma kaba ko inna allah wa bi ala diru ne
ne babali bade no ga babali bangalendo yala mu bowa kafan anye qur'ana jigi imam lamini ga we qur'ana ingala uga igado hinebe ola ani wajuli mawiye minum melimanaya mawlamini gafuye awasara ni alai bayni neche ani awuje shaidan sidi ala be fendo femi be sangulula ani femi be dugmagulula baminu no limani ara ni badara koye no kafiri ara ni alai utigila mawu lutigitigi lude ma bonane unye ubi ko ema ni nyangata ye ni sanga de kukko ka kwa kana sita kuigo mimbi ke ko akasinga na sita ngala ko ni kitabu du wala ni sanga de kunde no to foledo la dhaba kumina umma nyangata nyere bina umma chungalla kasurulu uti anawati don ubi ko ema ni nyangata ye ikaru jahannama la meleke bado ni kafiru ye domi ubi ke don de la domi ni la dhaba yangata bulabo usano anu sengoro laula ambafo ay fennene na ukera tamaluna nabobara ya nega jong de godon no limanera nega dugolo o iri waledo fa'budu ayngelen batu ni bela jele ay sayanene mbaye kasagi ube au seganama maminu no limanera ne nyumbara ambino lo kibaruya nam lanu bawi anahum ambino lo sigi min arjanala asode ungono ka folo mi boli jigorlala dume baawiye agonnana barakala ka saranya na koye mauminu no sabalila flanga fuka turuga wujigida ala rabbihim ummaga akacha baganna bagainti agersege doni ala de bagangersege ani aw yereyo Allah ta'ala le de men gelaye alalim alle don gelaye wala insallam gersege nyinam mamun be afiu kana folo chaman suro ni ayay ni ngani umade yuka ayyi min dabbatin la tahmil rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum huwa as-sami'ul 'alim aba hakilto ala be karamogo ni ngala ba ni fawi nam wala insaltahum wallahi ni eyo nyininga kwela masa jumaindo na isangolo da ani duguma golo ayet le kolon ani kalo bina fima wala do kafiru ne eyo nyininga o agogo aga jonnu abika feminu batu kolo de ya mawi est-ce que ere ne ala je ga jiri mane de sangolo da are ba do ko ga jiri mane masangolo da ala ga jiri mane bora jiri mina ale amo jiri da uluka jobatu ngoni fen ko bilgile mbade nu yerewte matenye do ala kwa adogume dide noni kadla kake didla kila ma ba dla kake sonsaninye ibe aba ke fenyana madoy ya fam abisro ko batu ni kongo gonala wala ni awa di ndamare logo yamina ndamare bene de gelama min lalendo de ayre kage jiri mane de ayre bitla ka do wala ko bala ka dum aba ka batu fendu
mais o tɛ se ka o tɛ kabako ye o kabako de n'i ye u ɲininka ko yala jɔn ni sankolo ninnu bila ye i y'a dɔn adamadenw kafiru ye modèle caman de ye kafiru ye modèle caman de ye kafiru dɔw bɛ yen nɔ olu sɔnnen tɛ ko ala ye sankolo bila ye dɛ ayi olu sɔnnen t'o ma olu bolo kow de b'u yɛrɛ kɛ quoi k'a fɔ ko ayiwa puissance ko ala ye ko dɔ kɛ nɔ o tɛ sɔn minnu bɛ dolow bato minnu bɛ fɛn bɔ olu bolo dolo de bɛ fɛn dɔw da bon o kafiri modèle bɛ yen an n'olu tɛ kuma la olu tɛ makan kafiru ni kun ye olu de ɲininka ko yala jɔn ye sankalo in bila ye u b'a fɔ ko ala naam cogo jumɛn de la n'u bɛ yɛlɛma ka bɔ ala ka ala kɛlɛ batuli ma ala de y'o bila ye ala y'a ka kira ci u b'a fɔ ayi k'an t'o kalama Mahamadu m'a fɔ ko ala de y'ale ci wa anw t'a kalama hali magankaw ka papiye sɛbɛn ya'lamuna zahiran maaw bɛ kokana dɔrɔn de dɔn kabini ɲɛnamaya la n'o ye diɲɛ ka ɲɛnama ye alahalamaw ka bɔ lahara ma olu tigitigi ɲinanbagaw don u ti foyi dɔn lahara ko la u ka diɲɛ laadama ko in kɔni mɔgɔ dɔw bɛ sɔrɔ min b'o dɔn o kosɔn a ka ɲɔgɔn dɛmɛ o ko la o tɛ baasi samiya surunyana météo an b'a lamɛn a bɛ ka kuma ni min ye an b'a a fara an bolo kan k'an ka jate minɛ n'a ye munna a bɛ faamu ni aya in kɔnɔna na k'a fɔ ya'lamuna zahiran minal hayati dunya u bɛ kɔkanna min dɔn dɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ don o kɔnɔna na alakira sallallahu alaihi wa sallam u bɛ ntamari feere dulɔnni min kɛ kira kun ko ko a tɛ lafiya ale ma u y'a bila san kelen tamari ma feere a den bɛ o yɔrɔ ka bin alakira ko mun ye nin kɛ a ko komi e ko an kana tamari cɛ feere dɔn k'o de y'a kɛ de a ko aw b'a ka diɲɛ in dɔn a y'a kɛ voilà donc o ye walanda de ka di an ma k'a fɔ an k'an yɛrɛ dɛmɛ ni hakililaw ye an ka diɲɛlatigɛ baara cogoyaw la ka sɔrɔ hali ni silamɛya yɛrɛ ka hakilila tɛ kelen ye mais a t'a guruja quoi a t'a fɔŋɔɲɔ a t'a guruja naam yala olu bɛ nin bɛɛ la u ma taasi de wa u yɛrɛw la ala ma sankolow da ani dugumakolo ani fɛn min bɛɛ bɛ sankolo ni dugukolo cɛ fɔ ni tiɲɛ de ani sanga ni o tɔgɔ fɔlen don i ka dɔn ko caman kabini mɔgɔw la olu ye kafiru de bilqa rabbihim n'o ma ka bɛnɲɔgɔnya ye yala u bɛ nin bɛɛ la u ma taama wa dugumakolo la ka filɛli kɛ cogo min ne maaw laban kɛra u ye kɛnɛ gɔnnu ye u kɛra u ka gɛlɛn ka tɛmɛ u kan Sylla u ye dugukolo lamaga u y'a koli fɛn ye min ka ca ka tɛmɛ fɛn kan n'olu y'a koli u ka kiraw nan'u ma ni dalilu jɛlenw ye ala ma kɛ n'a b'u tɔɲɔ nkasa u kɛra u bɛ dɔɔni kɛ u yɛrɛkun de la ka segin maaw laban kɛra maa minnu ye juguman kɛ suwa lahalaya jugu ye a ka d'a kan nkalon tigɛra ni ala ka ayaw ye u kɛra u bɛ yɛlɛ bɔnna n'a ye Allahu Ta'ala a bɛ dali fɔlɔ ka segin a b'a segin kura ye ka segin u bɛ aw la segin ka da ala ma i ka dɔn ta se ni kiyama sanga bi jɔ jindobikɛlaw bɛ jigi tigɛ surnalidonbagaw ma kɛ kafir ninnu ye kabini u jɛɲanbɔliw la u kɛra kafiru de n'o jɛɲanbɔli ninnu ye i ka dɔn ta se dɔn min ni kiyama sanga bi jɔ o den de la mɔgɔw bɛ carin carin amma mɔgɔ minnu n'u limaniyara n'u ye ɲuman baara olu n'u ye kɔfɔlɔn kɔnɔ u bɛ nisɔndiya yen nɔ amma mɔgɔ minnu n'olu kafira n'u nkalon tigɛra n'an ka ayaw ye ani lahara ka bɛnɲɔgɔnya ye o tigilamaw olu ye hadarifɛnw ye ɲankata la sɛnɛ bɛ ala ye tuma min n'aw bi wula a y'a ye subhanallah kɛ ka caya subhanallah
walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ala kira nyamrano Allah suka amla ka cha nam ale tumami na be duguje so dafe tanum be ala e sangulula ani duguma kolula ani wula dafe ani tumami na bitle gwa ala imbe nyana malabo sula abe sula bo nyana mala abe dugulula nyana maya ajalengo to endela o be awla ba qabru kono nunum be wala ka seba ya daludo e na yauda mine bugrila kasagi dibita suraw manim fin de yawe fargol ganjo de yawe aw yere ke dugo kologa nunum be wala ka seba ya daludo e na ifuru musauda awe kamina yere wala yala sauna mile kadrolu magu kafunyonya ay kanuge aw ni yonje ani hine dalu jamambe wala mawiye yatafakkaruna bi tasqun ni ma min ayin fam ala ko waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma ay kanuge aw ni yonje furuda minala ay mawbi ni musu nyini watimi ki nyime kala ki musu nyina inye tarada musu do de kan o jari ni oswandi ko otomo muso chama ni yonche ye muso chama ni to galeta o wati ni akra quran lamay disukun kanu de ba ni yonche fo na nyi dara nyonga e ba ya disukun mi lafia nga abina dore ko nyona so kelen gono sanfla sandur sanda fo kanu mi na do ya aw ni yonche mumbito aw yonche san hine o hine mi besa awa e ba ya hala dola furu sale go muso nga boddu kuna bigeleya mumba geleya hine ala ko hine mi de wata ay denja mansuro e dew nyergele mi fa bela jelen ci mawni musumo abi ke chugodi abi tami wala hine inde ko son halni furu sara madola ibe hinala ala hine de dan ne furu sara la da fa dona bana abko dew ni rote dew tiseka ni rote seka dula ka fato nyana mayala ay fag fa nyana ma chedit la de ay musrani hinne doron bo o chokele ndala iba tubolo kanabla hinne ngama ko nam min ayati khalqus samawati ayam fana furyon flan yonche ni dobi ba feka bandoma ala deli minu bike yala sa fur ko sabati yalla sa kanu ka sabati yalla sa dalika ke fur nyon nyonche karamo be ala deli ni aya minu nya qur'ana ko ni nyu doy ko fur mana nyami nu seri ma ko ga do ke furi nganye ibe ala deli aya minu nye ibe hakito ni aya na ya fam aka chala fe min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika ayatin liqaumin yatafakkarun ni ayendo unasera karamo mabato nyefawi nenda fala bismillah ayati khalqus samawati sangolo dali be wuli ala ka seba dalu doye ani duma golo ale aw nengu nga fungonya de be arab kan fo ana fargolo ka fungonya do jelen do fialen do mo tare ko ka fsani nyoy de لا فضل لعربيين لا أعجمين ولا الأبيضين لا أسودين ما بفتانيون على إنسان إن أكرمكم عند الله أتقاكم نعم دلو جامن بي عنك سيغا وفلنا للعالمين الدنبي من آياتي منامكم أو قسنوا بولا لك السيبا دلو دوي يسوف لاي أنك لفي لاي أنا كنيني إنا لك كرسي على كفصون ديالة لفي دونا كرسي يني تلفي كسنو سفي دونا كرسي يني سفي كسنو تلفي غارد نو فوروتي مبورو دالو ولو بيقى بارك سوفي لا تلفي ولا فيها أكون من غشا ويمين مبارك تلفي كلا فيها سوفي كو أبي على كا كابكو دودي سينو على كا كابكو فين بدي بدي أنا ما دين فين كترى كنا كأنها هكذا جمان سينو إرسيجي ندو إرسيجي فين كترى كنا أنا ما دين إكانها إرسيجي ندي سينو voilà dem sen tak se chawi
anga me balo dem ni ere segin sino aka chala fe awa eni fari mi yonta bi lafia bon ni ere ko kide sino dum ka fay bi tlo gele ka fite sino nera ma dem sino te sega balu ni sino te ara ma den te sega balu ar hakiliti sega balu ni sino te ara ma den yire nyana ma a sega nyen ni sino te o de ko son ala ka hine do ni banaga sino ko e chauffeur de wala ko be ni barandela e ba ayo ni mamu ni jodro abita nyamana de ni sino e mina kito roro ni be moli bulla ajo be manganci la ga dese ku do manganci na bi daro ni 30 minutes sino dron alhamdulillah mo ko nyina sino te gele wala ga menne ko ki bit logre a bi gele de nam min ayati manamukum wala tan sona nam dalu jaman be afolena moye yasmauna numenige abe wala la kaseba dalu doye abe sanyeru njirawla siranna doye ani nadala doye ani sanya fi hakilaw tikelen yala foni ja gele ra ko sebe nata woni mo hakilaw tikelen san fin ko ina akadi doye kana شير لا أنني واحد دولا بدودم أنني واحد دولا بدودم بتورس دوما نام أبي جيجي كابو كاباسنا أبي دوغولو لانيا نمايا نيو جيني دوغولين جالينغو دالو جامان بيانغا سيغا وفلينا ماوي ياقلون من بهاجلي nunum be wala ga seba dalu doye sangolo ngajo andu ma kolo gajo ni alaga la niye ketige takoro foi takoro nawe soni la ambe pie chama mbade ngakoro kasor so yere be koko ka fabila jelefi ngobina dama pie ko aglo ala du ni sangolo ko girimam bayinda ka dlon san du je foi adlon din foi o yala ga seba di nam kasagi na ya wele ligu kelenna kamene dugu magorula ibita surawu abibo dambe be alaye tambe be sangolola ani dambe min me dugu magorula kelemo kele abe batuli baye lawu wallahi ala de masai na be dambe ngadali folo kasagi abala sagin gurai halakilu ko fe sagini gano ala bolo nam ndalim be alaye la no kurtal no bisala kurtalim be alaye sangolola dumagolola lazima kanala mangutuni mangutu majgile kanala mangutuni ga dam fe majgile nam allah taala alidi se masay no ke o kakiri benelo do ko mangutu kurtalim baye ko akoro de ko mangutu kurtay ko la ilaha illallah nam ala indalenda aw flanga fuye kamin aw yerewla halakum shuraka nam yalakum min shuraka yala jenyon bi aw bulwa kamin fiuna ni abulo yo mara jonna kenna na yaw gersege ndego yalaw aw bison aw ni jon ngada makin abula fenuna e kana flo e ka fatiri iga daga wana so mini yere sabat lema gono ebe jenaye ini jonga je kafo eni jombe de makaga wala fantum gavaw sawaru gaw de makaga wala ko bisra jonnunye koma yere ga sranye chugoya ayero nye bo ekwana ne ego ne tadeni ni jonga ni tarasro jonga dale mega jega la fade bila ay mun ne gida ko kuma suma kadi de batar den ikuta ka boy jomna munyiniya pare patron ka yorodo jomma ngada ka tafere no ekuma no nego go ala ne ni rodi ala ga jonja silenuma ala ga marala du ala on dalen daw aw yere bolla fe nago go ani jonje do abitgawla ne bolla fe ne jeni laraye ne awi ka fo ko ne kelen dato e ko ne fendo re jero ayen do
nam ojugo indela ambi ayo faram waznya ga fofo ko bela jeli na be kunyi da ka do ko flanan tiala la je ngon tiala la ala kelini tay ka koy mawi minu bagile akana nyo musala kana foy fara ala ka mara kuna ala kelim bewri da ka ko bela jeli gerse ya ali tay kisi ya ali tay tan ali tay son bela jeli ya ali tay nam abla mawe batul deke min nyen do ni ngenni flanga fiyai nu dengo la na makeni doniye Madjou maindo nabi mo kanda nala otigi la fili demi mawte alaga mala fili lewye eki nyesi mawla mini eki nyesi dine ma mi lale meka wadina to bele jelema alaga dali ladini dalimi na mawda عليها وكان دينا كل دينا تسرجلني فلنinde خللا على كدالي نغدينا كان دينا فلني ذلك اودي باتوي نو اوتلني دون لا موسو جاما تي توحيد دون اكي سجمباويسا كدالا ماي توبي ديما من فيلا كوكي بالغي سغنga dala ma ala bi tubi mina baga jonga tubi yere fana fe aga sira ala nye aga sali joanye ma aga na ke flanga fuure aga na fe farala ka aga na ke mawdo ye ma mi no gadina charin ukera patu chamanye jama abebi konta mi fenye no bu yoro ni toro yara maden mawa go mawele ala kawni masagin bawe kadalama kasagin na yulanni ka wala nyoro hinela ibida soro jamagulu kaminula ulube flanga fiya no mai yarasa na kafriya ni fenye na nyoduma au kadam soni talam na binadon abla amya dalu de jigi alayhim ukan o dalu abi kuma ne fenye no kera no be flanga fuya be noye na ya rama den kafir lanene hinela bi jama ne osanjinye ni gele ayu soro ne fenye resabe no bolo yo ke ibida sorolo bi jigiti ala ka hinena limana jondu be ala bergadari nemala abala ka noya jigiya keligele ala yalla uluma donwa kafala ala be gerse fense moye na ya fenzeli kanoye ka korobonaye aba koro ma fa na koro ngano tila moye dalu chamambe ofolina mawe yuminuna min milimania e ga sinyi surundu ngeson ga gela ga mi sin tuguni nyima yalla hinela ani blasara liwla mama yi ga sin moye ibade mi niga nafolo bolo nafolo ti wala ibade mi niga hakila nyumay aywa ibade mi ni sey ibade mi ni bolo nam yani fanda ga hina fanala abuna sabil anta madde kalande uni de sabatu ni tamadu ga hinula zalika ago ani dunon wadhalika minyoye odi kafsa mauma yalla ala ire jati ni ka baraji ni ala fe kila mau lutige de ni rasulbawi femi na odi ribala kwa bi jidri ni mawga na folola oti jidide ala boro femi na odi kami jagala na dala jadi de ni tigila maw lude jidi mawe Allah taala alade masay na yauda kasagi aya au gersege kasagi abe au faga kasagi aba nyana ya la mabe au gajian bulula ne barage kamini fule nunna fenula sene abi alaye alaga sekur daledo abo fembela jelema nam no be flanga feno be fem faralaga ala sinale meka boma zahal fasadu cheni bangana gulengana ani baji konnana ni fenye ni mau bolo obara yalla sa ala lunane fendula
olu bara لعلهم ana elasa monu يرجعون na sagi قل ko ceni bangena du kologa ani bajila o ceni jumaye ceni mi bangena du kologa ani bajila ceni bangena fabila jelefe nam donigelaw o fara nyongo a ceni manala golengana la ani bajiko nana kadaratu ko ani sudi ko ako ceni o ye filanka fiyade ako ceni foyte min ga juguni filanka fiyaye Abdullah ibn Abbas ko ani Ikrimatu ani Mujahidu bardi golengana ako ko ceni o ye adama de min ya balma fa o ceni no folowe no bangana do koloka non tabila habila fa o ceni folowe ani bajila masagemi na kumbe mauga kulu mina ni kulu nyumando jakwala dogo fasadu awa oesango gelade ani falenfe ndoyali ani barka tali ka boyeno ani onyona Ibn Abbas ko de ko barge nasili jonga barawla barga bora kula har wari barga bora ko de chini dogo ko chini badila ko awa afele amoni fion ntigelide ne arama denga junuye nam akwai sanji gi dogara qalla wala qalla limadar lisanji dogara qalla deme ako ikado ka fugo moni bi doya mana nafa bi doya ko baji nafa bi doya nam fasadu mi na ya fugo kajugu oye ala ko akita kana kita ni kiraga lasili akita kana kita bo ni baraki au contraire la ka ke awa ala ko min ga ke ko okay ala ko min ga na ke ko ke ko min ga ke o toy o bina ni cheni nala bina ni cheni bo alama dem yere fana ga bara cha mambino afana bina ni cheni o bara cha mambino sendo feuna af chama meno abina ni cheni cheni kundogolendo mais zahara wala keneka غلب على قانون صلاح الذي أقام الله عليه نظام هذا الكون cheni يفنغسرو نيومانيا لوغا الذي لو فاتته يد الإنسان لفسره نعم فظواهر الكون الشاع وقراء لكل عام بسم الله أفو أي دعما في الأرض دوما قولوا انظروا أكفل لكي كيف تقيامي كان عاقبة الذين نما ولا من كيراوي من قبل من كوناوي كان أكثرهم وسنجا من كيرا مشركين فلانغافوي وأقم وجهك جامن بفين ورفع بدوك فرالك إكي نيسين للدين كان دينا ما القيم ni otlene do من قول أن takonu nye يأتي يوم ni nam ni dongana لا مرد ni sagin jogote له
odon naliye من الله kabaro يومئذ odon de يصدقون mawbichari من momi كفر o kafiriyara فعليه كفره uka kafiriya balawu bayarde kan ومن momi عمل صالحا no ye ɲuman bara فيمهدون nam o be fenselige لأنفسهم u yerew de الذين nam yala sala na mawsara amanu no e bara ɲuman kɛ n'u limaniya الصالحات ka ɲuman bara من فضله kamina ala ka santiya la إنه i ka dɔn ala لا يحب الكافرين ala tɛ kafiriw fɛ ومن آياته أن ninnu bɛ wele ala ka sebaya dalilu dɔ ye يرسل الرياح a ka fiɲɛw ci مبصرات nisɔndiyalenbagaw ye ليذيقكم a ka wula nene من رحمته kamina a ka hinɛ na وتجعل الفلك ani yalasa jikankulun na boli بأمره bamuri ni ala ka yamariya ye ولتبدأوا ani yalasa aw na ɲinini kɛ من فضله kamina ala ka fisantiya la ana dɔ la aw tashkuruna la barika da ala ye ولقد أرسلنا رسلا wallahi a b'a ta ɲɛ kiraw ci min qabli ka ko e nani ye kanu ka mɔgɔw ma وجاءوا kira nu nanu ma ni dalu jelenw ye an y'an ta juru sara من الذين mawla أجرموا min ye junumakow kɛ وكان wa kana nasrul mu'minina imana jonga demen kɛra wajibi ye alayna nka الله allahu taala ale de ye masa ye يرسل الرياح a bɛ fiɲɛw ci وتسر السحاب fiɲɛ ninnu bɛ kaba sen lama a b'a fɛnsɛ sankolo la cogo min yasa n'o y'a ja ويجعلهم a b'a kɛ kisɛfan ko nam كسفا kunkuru ye ترى الودق e bɛ ji ye يغرد ji in bɛ bɔ من ظلاله aw ni ɲɔgɔn cɛ وإذا أصاب من n'a ye maa sɔrɔ ni ɲɔgɔnya ni ji in ye يشاء n'a y'o kanu n'a ye عباده kamina ka jɔnw na إذا هم i bɛ taa sɔrɔ o tigilamanw يستبصرون o bɛ nisɔndiya إن كانوا hali n'u kɛra من قبل أن ka ko ninnu ye نزل yanni u ka ji jigin عليهم u kan من قبله ka koɲɛ tigitigi مبلسين jigitibaw de kun do فانظر filɛli kɛ لا أثر رحمة الله ka taa ala ka hinɛ nɔ ma كيف cogo min يحيي الأرض n'a bɛ dugukolo ɲɛnamaya بعد موتها a jalen kɔ إن ذلك i k'a dɔn k'a fɔ o ɲɛnamayabaga ye أمويل الموتى o de ye su ɲɛnamayalibaga ye وهو ale قدير sebaa don على كل fɛn bɛɛ lajɛlen kan أرسلنا ريحا a b'a d'anw ye a b'a fiɲɛ ci فرأوا wala in arsalna riyan walayi n'an ye fiɲɛ ci فرأوا naam n'o ye fiɲɛ in ye مصفرا a bilenman u kun bi tilen من بعده fiɲɛ in wulilen kɔ يكفرون o bɛ kafiriya فإنك yala fa innaka lamini لا تسمع الموتى i tɛ su lamini kɛ ولا تسمع الصم i tɛ tulogerenw lamini kɛ الدعاء weleli la إذا ولوا tuma min n'u yɛlɛmana mudibirina kodibagaw ye وما أنت e m'aw lamini ma kɛ بهادي الأمي ni fiɲɛ t'o kanani ba ye ضلالتهم a b'u ka fili ma إن تسمعوا e tɛ maa si lamini kɛ إلا من fo mɔgɔ min n'o bɛ limaniya آياتنا n'an ka ayaw ye فهم olu silamɛw do الله allahu taala الذي ale de ye masa ye خلقكم n'a y'aw da من ضعف kabini lafuli la ثم ka segin lafuli ye ji de mani ji nam جعل قوة a ye se kɛ من بعد ضعف lafu in tɛmɛnen kɔ ثم ka segin جعل ضعفا a ye lafu kɛ من بعد قوة se in tɛmɛnen kɔ صيبة ani si kɛ يخلق ما ala bɛ fɛn da yasa n'o ye ala ja وهو allahu taala alalim ale de ye dɔnnikɛla ye القدير ale de ye sebaa ye ويوم e ka dɔn ta se تقوم الساعة dɔn min ni kiyama sanga bi jɔ يقسم المجرمون junubikɛlaw bi kale o dɔn na ما لبثوا k'olu ma mɛn غير ساعة ko sanga gɛlɛn de كذلك o cogoya in de la nam kanu kɛra يؤفكون yufakuna b'u yɛlɛma ka bɔ tiɲɛ ma وقال الذين maaw ko أوتوا العلم i ye dɔnni di maa minnu ma والإيمان ani limaniya dira minnu ma لقد لبثتم ko ye malikaw ye anu tana a b'a da aw mɛnna في كتاب الله ala ka kitabu la إلى يوم fo البعث kana kunni dɔn ma وهذا nin de يوم البعث kunni dɔn ye ولكنكم nka sa aw كنتم aw kɛra لا تعلمون a t'a dɔn ويومئذ o dɔn de لا تنفع الذين ظلموا
نصرة ما من يندونين وقال رديتو نفع ولا هم وما غيره يستعطبون نعم يستعطبون وبيوكا سجلي منا ولقد ضربنا والله بعد يقول للناس ما وي في هذا القرآن قرانينا من كل مهل من دلي بلا جلينا وإن جئتهم وراينا لين إنا نوما بآية نيكابكوي ليقولن الذين موبافو كفروا ما من كافرا إن أنتم أو مجي إلا مبطلون فنشوچين جلاودي كذلك جو عندلا يتبع على الله بينور لجي على قلوب الذين مود سكونغا لا يعلمون ما من دفندون واصبر سبالي إن وعد الله قادون كو على غلايدو حقا كيدو ولا يستخفنك الذين موغني يغرو لا في فيغنيا يؤمنون ما من دلمن يا سور